sɔgɔlen ana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲatuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ka sanga ni mois de solidarité ni o ye octobre kalo kɔni ye o dɔgɔkun 4nan kɔnɔna la an ka jamana ɲɛma Assimi Goïta a kɔni ye dɛmɛ camanw ta ka ɲɛsin furumusow kɔni ma minnu cɛw tora kɛrɛdaga la kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu kɔni cɛ kɔni ye sɔrasi olu kɔni ye minnu tora faso kumaboli yɔrɔ o kɔni na dɛmɛden yɛrɛ kɔni kɛra fɛn min ka dɔn ka fɔ kan d'armée yɛrɛ kɔni kɔnɔna la dɛmɛw kɔni bɛ tali kɛ malo bɔrɔw la ɲɔ bɔrɔw tulubidenw fo ka taga se fɛn min ye makɔrɔni carton olu kɔni caman kɔni ye min kɔni senfɛ Assimi Goïta jamana ɲɛma a ye a ɲini an ka jamana fintigila ka minnu kɔni tanyana olu furumusow kɔni fɛ ko u kɔni ka ɲɔgɔn kɔni dɛmɛ wa u ka ɲɔgɔn yɛrɛ minɛ i n'a fɔ ni kalo yɛrɛ kɔni y'a fɔ cogo min na ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni kalo ye nisɔndiya bonya ko jugu i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛ kɔni sɔrɔbagaw olu kɔni fɛ u ye seereya caman kɔni kɛ ani ka duwawu caman don an ka jamana ɲɛma o kɔni ye. An bɛ taa Segu région kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la Segu commune min wele ko Marakani Buguni o kɔni dugu dɔ bɛ ni a bɛ fɔ ma ko Samako ni wagati na kɔnɔw de kɔni wililen don u bɛ ka cɛnni kɔni don ni dugu ma olu yɛrɛ de kɔni kunna kosɛbɛ min yɛrɛ kɔnɔna u bɛ k'u ka sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen de kɔni tiɲɛ ni ye a ta ka lajɛ an bɛ wagati min na ko sisan dugu min kɔni bɛ ni a bɛ fɔ ale ma Samako Jibugu fo ka taa se Banankɔrɔni fo ka taa se Nɛnɛbugu ale ni Bawole fo ka taa se Jakoro kɔni ma Jofina ale ni Numubugu fo ka taa se Tenu ale ni Dogo Bugu o kɔni ma ni dugu ninnu kɔni bɛ k'u dama kasi kosɛbɛ ka da kan ni kɔnɔ ninnu kɛmɛ ka ni dugu kofɔlen ninnu de ka foro kɔni minɛ a jɔjan fɛ ka a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ u bɛ dɛmɛ ɲini an ka jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ fo ka taa se marabolo ɲɛmaaw kɔni fɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ ka ni kɔnɔ ninnu kɔni gɛn ka bɔ yen n'o tɛ a bɛna kɛ sababu ye ka u ka sɔmiya kɔni tiɲɛ ni sɔmiya kɔni ma ɲɛ i ka dɔn k'a fɔ baloko kɔni bɛ gɛlɛya o wagati kɔnɔna. Layi Mayiga ka sanga ni fɛn min ka dɔn k'a fɔ liste électorale kɔni révision o koɲɛw kɔni ye a kɔni ye kumakan dɔw lase a ka kumakan min kɔni kɔnɔna la a ye a yira ko an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kun tɛ fosi ye ko fɔ ka basigi kɔni k'o sigi ka na an ka jamana kɔnɔ wa k'o ka kɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ réalité kɔni ye kuma min a ye a yira k'a fɔ nos plus hautes autorités tiennent à ce que le retour à l'ordre constitutionnel demeure une réalité o kɔni b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw kɔni wuli ka jɔ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana walasa a basigi kɔni bɛ se ka sigi ka na cogo min na wa a ka kɛ réalité ni o kɔni ye tiɲɛ yɛrɛ. Kabini arabadon tɛmɛnen na octobre kalo tile 23 fo kana se bidonya ma an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la Faba kɔnɔna la Bamako sogo feerelaw kɔni bɛ grève la kabini arabadon tɛmɛnen kɔni na min yɛrɛ kɔnɔna sogo tɛ ka feere an ka jamana Faba kɔni sugu fosi de kɔnɔna la o wagati kelen kɔnɔna la kuma min na ni sogo feerelaw bɛ grève la o ka grève kun yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye garabali 7 ninnu wulili ko kuma min yɛrɛ kɔni fɔ la walasa ka se ka o bɔ u ma o wagati kelen kɔnɔna la fɛn min ka dɔn k'a fɔ u ka syndicat ɲɛmaaba ni o le chef du syndicat des commerçants de bétail et président du parc à bétail de Niamana ni ale tɔgɔ kɔni ye Bubakari Sise kɔni n'u b'a wele ko Bubutikal a yirala k'a fɔ ko maa dɔw kɔni nana ale ta ka tɛmɛ ni a ye maa minnu kɔni y'a jaso a yirala k'a fɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ civilité ne kɔni kun bɛ u la o b'a yira k'a fɔ u kɔni labɛn cogo fosi kun t'o la min bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ se k'u dafara walima k'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ kofɔlen olu yɛrɛ de kɔni don. Wa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ u ka syndicat ɲɛmaa yɛrɛ kɔni minɛ la tuma min na a kɔni kun bɛ ka segin ka bɔ i ka dɔn wa ɲɔgɔn ye dɔ kɔni kɛyɔrɔ ni o kɔni ye u ka syndicat kɔni ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛyɔrɔ la o la a kɔni yirala k'a fɔ wagati min na kɔni syndicat maaw kɔni wililen n'o ka jɔ ani sogo feerelaw wililen n'o ka jɔ u bɛ damakasili ni laɲiniw kɔni na o wagati kelen kɔnɔ u ka ɲɛmaa kɔni ka minɛ o tɛ se ka kɛ fosi ni dusu futeni ko kɔni tɛ ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu o yɛrɛ kɔni ma o de kama a yirala k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa kɔni kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u bɛ se ka fɔ ka bɛn kɔni kɛ cogoya min na o ni ka se ka laɲiniw kɔni kɛ walasa fɛn min u ka syndicat ɲɛmaa Bukari Sise a kɔni ɲuman bɛ se ka sigi ka na cogoya min na syndicat maaw kɔni ko olu bɛ duwawu de kɛ u ka ɲɛmaa ka se ka sigi ka na u ma ka sɔrɔ basi fosi mi a sɔrɔ. An ka
ka jamana kalanko ministiri ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ka sanga ni sanji ka tiɲɛni ye ekɔliso 126 mɔgɔw kɔni taara u dogo o kɔnɔna olu de la nka kan bɛ wagati min na ko sisan 60 kɔni mɔgɔw bɔra olu kɔnɔna la pewu wa a ye a yira k'a fɔ ko ekɔliso 26 de kɔni bɛ an bɛ wagati min na ko sisan ni kalan tɛ se ka kɛ o kɔnɔna la nka a ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔw kɔni bɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka a ye a yira ka kumaw la tuguni ko a tɔ ekɔliso 43 ye minnu fana kan ka libérer ni o ye mɔgɔw kan ka bɔ minnu olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka sanga ni sanji kɔni donni ekɔliso minnu kɔnɔna la an ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don kalanko ma a ye a yira k'a fɔ ko bɛ taa lakɔliso 187 bɔɲanko la nka k'an bɛ wagati min na ko sisan 137 olu kɔni kɔnɔna libérela ka bɔ ji kɔnɔna ni o ye ji kɔni bɔra olu kɔnɔna la pewu nka ko lakɔliso 6 olu kɔni bɛ yen nɔ ko ni kalan tɛ se ka kɛ olu kɔnɔna la an bɛ wagati min na ko sisan nka hali bi ekɔliso 44 o de bɛ yen nɔ ji bɛ minnu kɔnɔna la an bɛ wagati min na ko sisan kɔfɛ a ye a yira k'a fɔ sanji kɔni ekɔliso minnu kɔni tiɲɛ o bɛ taa fɔ ekɔliso 263 bɔɲanko la nka a ye a yira k'a fɔ kalan wuli o bɛna kɛ a wagati o kɔnɔna ni o kɔni novembre kalo nata kɔni ye ko o don tɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ. An ka jamana ministre de l'administration territoriale ale ni EJ président olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ kunun ko ka sinabɔli kɛ ka taa fɛn min ye kɛnɛw kan ni o kɔni terrain sanfɛla o kɔni ka taa dɔn réalité min kɔni bɛ yen nɔ o de kɔni kama an ka jamana ministre de l'administration territoriale ale ni EJ président o kɔni ye a jateminɛ k'a ye k'a fɔ ko maaw kɔni ti ka wuli ka jɔba kɛ ko in kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni o ma diya u ye kosɛbɛ o kama ko bɛ laɲini kɔni kɛ maaw k'u sen ani u bolo don ni koɲɛ ninnu kɔnɔ ni o kɔni ye fɛn min ye projet ninnu kɔni ye walasa a bɛ se ka jaabi ɲumanw kɔni nati ka d'a kan a bɛ kɛ jamanadenw yɛrɛ o de kɔni ye. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw kɔni kɛlen ka fɛɛrɛ kuraw kɔni sigi sen kan sanu ko ta fanfɛla o kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni na commission kura olu kɔni sigila walasa ka se ka sanu baara ta fanfɛla ka règle kura kɔni sigi sen kan ani ka se ka contrôle kɔni kɛ fɛn min ye société minier olu kɔni kun ka ko kan minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la o de kɔni kama baara daminɛla a bɛ kalo dama dama bɔ min yɛrɛ kɔnɔna commission de négociation dɔ kɔni sigila ni minnu kɔni ye maa minnu kɔni ma u yɛrɛ sɔrɔ règle kɔnɔna la u bɛ se ka taa o koɲɛw kɔni ɲɛnabɔ cogoya min na o de kama société minier min kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni ale yɛrɛ tɔgɔ ko Barrick Gold olu kɔni taara i ka dɔn k'a fɔ kuma caman kɔni fɔ ni commission kɔnɔna la min yɛrɛ kɔnɔna u ye a yira k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma wagati dɔ kɔnɔna la u kɔni na u labɛn walasa ka se ka u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni bila a normal kɔnɔna nka u ye layidukan min ta u ma a bɔ a sira fɛ o de kama an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye a laɲini fɛn min ye ka ni société kɔni ka licence kɔni minɛ a la ni wagati na fɛn min ye société Barrick Gold kɔni ka licencié kɔni minɛna a la min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ a tɛ se ka sanu bɔ baara kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna la. A kɛra alamisado octobre kalo tile 17 san 2024 an ka jamana Gawo région kɔnɔna la fɛn min atelier de partage d'expérience dɔ kɔni kɛra kɛnɛ min kɔni kan da don la kuma caman ni o bɛ tali kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw kɔni ma minnu kɔni ni bin kɛra u kan gɛlɛya wagati olu kɔni kɔnɔna la ani maa minnu yɛrɛ kɔni ye dekun kɔni sɔrɔ ka sababu kɔni kɛ ni kɛlɛ minnu kɛla ani ka dɔn k'a fɔ karɔgɛrɛndinɛ tigilamaaw ka bin wale caman olu kɔni tɛmɛni kɔni ye kɛnɛ in kɔni kan maaw ye hakilina caman kɔni fɔ min yɛrɛ kɔni bɛ ta ka ɲɛsin ka dɛmɛ kɔni don maaw ma kosɛbɛ minnu kɔni kɛra binkani wale kɔni sɔrɔbaga kɔni ye fɛn min ka sanga ni karɔgɛrɛndinɛ tigilamaaw kɔni ka wuli ka jɔ kuntan olu kɔni kɛli ye. Kunungo o kɔni kɛla fɛn min ye séminaire international sur la coopération internationale entre les pays du Sahel o kɔni kuncɛli baara o kɔni ye nka a yirala k'a fɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ lajɛ yɛrɛ kɔni sigi kɔnɔna la fɛn min laɲiniba min kɛra kosɛbɛ o de ye ka fɔ ka bɛn kɔni kɛ i ka dɔn k'a fɔ AES jamana olu ni CEDEAO o kɔni ni ɲɔgɔn cɛla o la. Ameta Bafulabe ko olu kɔni fiye no fɛn min ye Bafulabe agent de recensement agricole olu kɔni fɛn min ye u dusuma kasayalen do kosɛbɛ min yɛrɛ ka sabu kɛ n'u ka saraw kɔni kɛbaliya ye a wagati o kɔni na min yɛrɛ kɔnɔna u ye damakasili kɔni kɛ marabolo kɔni ɲɛmaaw kɔni walasa u ka saraw kɔni bɛ se ka di u ma cogoya min na.
Makongo Chula Munya ale ni Zanjegela ni olu kɔni mi yoroso cercle kɔnɔna la ka sanga ni octobre kalo tile 23 tɛmɛni san 2024 araba don fɛn min a bɛ fɔ motoni min ma ko tricycle walima katakata ni dɔw ko a ma motoni sen 3 o dira ni dugu kofɔlen ninnu kɔni laptan so olu kɔni ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na ni o kɔni ye ka banabagatɔ olu kɔni ta o bolimafɛn ninnu o kɔni na. Ameta kaika olu feno ka sangani araba tɛmɛni octobre kalo tile 23 fɛn min ye Rotary Club Sigi de Kai olu kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin fala minnu kɔni bɛ ka région kɔnɔna la ni minnu kɔni bɛ tali kɛ kit scolaire kɔnɔna ni o kɔni ye kalankɛminɛnw olu kɔni ye o don kelen kɔnɔna la Kai préfet ale kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛn min ye denbaya 76 bɔɲanko ma minnu kɔni taara u dogo yɔrɔ kɔni kɛ lakɔliso kɔnɔna ye ka sangani baji min kɔni a bɛ fɔ ale ma Falenge et Sénégal ni olu kɔni yɛlɛli o kɔni ye dɛmɛ ninnu kɔni bɛ tali kɛ tanti olu de kɔnɔna. Tomiyanka olu kɔni feno kunungo alamisa octobre kalo tile 24 fɛn min ye denmisɛnnin ka mɔkɔ 50 bɔɲanko dɛmɛ kɔni taara ka ɲɛsin olu kɔni ma ni kalankɛminɛn olu kɔni ye fɛn min ye dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛla ka bɔ ni an bi kɔ ni o kɔni ye mouvement Fatumata Batuli Ɲani ale ni karo ka fɔ k'a bolo di ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la. Tarata don tɛmɛni octobre kalo tile 22 san 2024 fɛn min ye comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes ni o kɔni ye an ka jamana ministre so bɛ fara ɲɔgɔn kan ka lajɛ min kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ ɲangata minnu kɛla an ka jamana kɔnɔna la u ka réunion kɔni kɛra tarata don tɛmɛni octobre kalo tile 22 san 2024 kɛnɛ min ɲɛminɛnen tunu an ka jamana ministre ɲɛmafɛ Dr Choguel Kokala Mayiga fo ka taa se an ka jamana ministre de l'administration territoriale kɔni ma ani ministre so caman o kɔni na kɛnɛ min kan u kumara kosɛbɛ ɲina samiyaji walankatala ka don denbaya caman kan fo ka taa se ekɔliso caman fana kɔni ye ji kɔni sɔrɔ o kama ma caman tari i ɲɛma dogo lakɔliso olu kɔni kɔnɔna la kɛnɛ kan u kɔni ye bilan kɔni kɛ min na a yirala ka fɔ ɲina samiyaji kɛra sababu ye ka dekun kɔni se denbaya 60 denbaya 7461 de ye kɔni ma min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka maa 350,221 k'o bila dekun kɔnɔna la min yɛrɛ kɛra sababu ye fɛn min karo ka fɔ inondation min kɔni kɛra ni o kɔni ji ka cɛni yɛrɛ ni o kɛra so bin dɔwɛrɛ o kɔni o kɛra 773 bɔɲanko min kɛra sababu ye fɛn min karo ka fɔ kaba pɛrɛn o yɛrɛ jiginna fɔ siɲɛ 8 bɔɲanko wa o kɔfɛ fiɲɛ juguba wulila fɔ siɲɛ 6 bɔɲanko. Amta farikolo ɲɛnajɛ binda ko kan kɛrɛnkɛrɛnnen la sen na ndolanci ka sangani tourna UFOA à moins de 17 ans o kɔni ye an ka jamana aiglonatu ni o ye an ka samata sɛgɛ musoman olu kɔni ye olu ye sebagaya kɔni sɔrɔ Sierra Leone kɔni samata sɛgɛ musoman olu kɔni kan min kɛra 1 o kɔni ye. Ameta ko kan kibaru la ameta Kongo ko olu kɔni fino ni wagati na Kongo ministre kɔrɔ 2 olu kɔni ɲangileno ka sabu kɔni kɛ ni nganamu kɔni ye wari ko ta fanfɛla dɔ kɔnna ni o kɔni ye Antoinette Kipulu ale ni Daniel Madimba kɔni ye wa o kɔfɛ fɛn min ye directeur général d'entreprise dɔ ni o ye Michel Kabeya ale fana yi yɛrɛ sɔrɔ ni ɲangilu kɔnna la min yɛrɛ kɔnna a yirala ka fɔ u ma yamaruya ka bɔ jamana kɔni kɔnna la fɛn min ye communiqué yɛrɛ kɔni dira u ka jamana ɲɛmaya so kɔni fɛ ka sanga ni octobre kalo tile 16 tɛmɛnen kɔni ye ka da kan a yirala ka fɔ k'u ye wari dɔ kɔni ŋanamu o la a yirala ka fɔ fɛn min ye Kabeya o kɔni ale bɛ société dɔ de kɔni ɲɛmayara ni o kɔni ye groupe Agimex Sarl kɔni ye wa o kɔfɛ Madimba ale fana kɔni bɛ fɛn min ye société dɔ fana kɔni ɲɛmaya o kɔni ni o ye Samaya compagnie service Sarl o kɔni ye ni inspecteur général des finances ni o ye Jules Alenjet kɔni ye ni ale kɔni ka wulikajɔ kɔni kɛla a yirala ka fɔ ko ni ma kofɔlen ninnu kɔni a yirala ka fɔ u ye wari dɔ de kɔni ŋanamu min yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ to sen na o kama ni wagati kofɔlen na u ma yamaruya ka bɔ Kongo jamana yɛrɛ kɔni da fɛ.
an bɛ taa Nigeria ka olu kɔni fɛ yen nɔ kabako ba dɔ kɔni kɛra Nigeria ka olu kɔni fɛ yen nɔ nin kɔni ye kamalenin sifinnaka dɔ de kɔni ye tuma dɔ min na a kɔni ye fɛn min ye dollar wari dɔw kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni na a nisɔndiyara kosɛbɛ a nisɔndiyalen laɲini fɔlɔ min kɛra la o de kɔni ye ka u ka du kɔni ci ka o jɔ kura ye tuma min na a ye bulldozer dɔ kɔni bila ka taa u ka du kɔni ci ni o kɔni so ye ka so bɛɛ lajɛlen kɔni ci ka bɔ yen nɔ pewu a tala k'a bɛ taa ka dollar wari ninnu kɔni falen wari falelen kɔfɛ a y'a ye k'a fɔ ko wari ninnu kɔni tɛ wari caman ye a bɛ bɛn u ka naira ni o kɔni Nigeria bɛ wari min kɔni dun o billet dama dama dɔrɔn de kɔni ma ko wari tɛ fosi bɔ o kɛra tuma min na sifinnaka in kɔni bolila ka a ɲɛma dogo an bɛ wagati min na ko sisan somaw kɔni tɛ a taa yɔrɔ dɔ wa kunnafoniya jɔnjɔn foyi kɔni ma sɔrɔ a la nka ka sanga ni seereyaw kɔni ka ɲɛfɔli kɔni ye u ye a yira k'a fɔ fɛn min ye kuma min na a y'a dɔn k'a fɔ ko wari in tɛ fɛn bɔ a dun ye du ci jɔda se wɛrɛ kɔni tɛ a ye a bolila ka taa i ɲɛma dogo an bɛ an ka bi kunnafoniyaw kɔni kuncɛ fait divers kɔnɔna la nin kɛra an ka jamana kɔnɔna la faba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune duurunan kɔnɔna la quartier min bɛ ko Dawudabugu nin ye muso dɔ de ka d'a kan maaw b'a fɔ ko n'i ma siran muso ɲɛ i kana siran fɛn ɲɛ ale kɔni n'a cɛ tun bɛ so dɔ de kɔnɔ luwanse la 108 bɔɲako nka cɛ t'a kalama kalo a bɛ so sara ja so ye a furumuso yɛrɛ de kɔni ta ye o b'a yira k'a fɔ cɛ in tun bɛ so sara a muso de wa so in sara tun bɛ taa fɔ 24,000 de la kalo 108 kɔnɔna la bɔlɔlɔsira sanfɛ kunnafoniya wagati min ko san bayon de ale kɔni minɛla a y'i yɛrɛ sɔrɔ koba ni ɲɔgɔn cɛ a minɛla fɛn min na o de kɔni ye cybercriminalité an bɛ wagati min ko sisan ɲɛfɔli caman kɔni ma kɛ a minɛkun o kɔnɔna Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman la an bɛ foli di Ali Sise ma ni ale sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen don Faransi jamana ma aw ma minnu bɛ fɛ a ka cakɛdaw ka lakodɔn a ka feerefɛnw ka lakodɔn aw bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la aw kan bɛ don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ k'o ma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an ka bateau bɛɛ lajɛlen minɛ